fɛ yen nɔ, walasa k'u ka nisɔngoya yira lakanabaliya o warako juguya la yen nɔ, Gawo o dugu lankolonya la kunu alamisa don. Kɛlɛ ye mɔgɔ minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa u sigi Masina, a yirala k'a fɔ ko dɛmɛ kɔni bɛna don olu ma ka taa dumuniko fan fɛ baɲumankɛtɔn dɔw fɛ. An balimaw, an bɛna ni kibaruyaw de walanwalan ye bi aw ka don kibaru kɔnɔna la. Dugutaga mɔbili dɔ ni ale kɔni kun tatɔla don Koro Bajangara ale ni Sevare sira kan, o mɔbili ale kɔni taara yɛrɛ dugujukɔrɔmugu dɔ kan ka taa sɔrɔ mɔbili in kɔni kun kɔnɔna falen don kosɛbɛ. Dugujukɔrɔmugu in kɔni cila ni u ye fo ka mɔbili in yɛrɛ ko o ta ka fili yɔrɔ jan. A yirala k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔn na ko olu de bɔnɛla u ni na. Mɔgɔ 38, olu fana joginna kosɛbɛ. Mɔgɔ minnu kɔni joginna, olu taara Sevare kɛnɛyasoba ale ni Bajangara kɛnɛyaso la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa minnu kɔni sara fɛnɛ, ko muso kelen tun b'a la ale ni denmisɛnnin dɔ, ko o yɛrɛ kɔni si tun tɛ san 5 yɛrɛ bɔ. Ko mɔbili in kɔni ale kɔni panna a binyɔrɔ kɔni, ko o ni mugujugu in ciyɔrɔ yɛrɛ kɔni cɛ, ko o tun bɛ mɛtiri 30 ɲɔgɔnna bɔ. Mali finitigilakaw, olu ye sɛbɛn kɛ walasa ka se ka mɔgɔw kunnafoniya ni kasara in kɔni koɲa kan. O kama, olu ye a yira k'a fɔ ko Amadu Kufa, ko ale kɔni kun ka cɛdenw, olu ka baara nɔ de tun ye nin ye, ko wa ko u y'a dabɔ a kama ka se ka dugudenw kɔni ne kɛlɛ. Mali finitigiw, olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni, ko olu ye a kɔn kosɛbɛ, ko sabula ko nin waleya in kɔni kɛlen filɛ nin ye, ko nin kɔni tɛ cɛya baara ye, ko wa ko hali buna hadamadenya yɛrɛ kɔni hakɛ kɔnɔna la, ko nin baara ninnu kɔni tɛ don a kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, Kati kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Jo baganzon saba minɛla yen nɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jo ale yɛrɛ kɔni sugu kun ye arabadon ye, ɔkutɔburu kalo tile 12, ko o kama jama kɔni ka ca sugu kɔnɔna la. Ko nin kamelennin saba a kɔni bɔlen b'a fɛ ko ninnu kɔni de ka baara ye bagan suɲɛ ye. Olu kɔni de filɛ ka u ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ nin ni ka taa mɔgɔw kɔni ka bagan suɲɛ. Nka feerelikɛlaw, olu dɔw kɔni de ka jateminɛ bolila u kan. Nin kamelennin saba, olu sera ka minɛ, nka u ye nin mɔgɔ ninnu kɔni di Kati ye deuxième arrondissement polisiw ma. Olu kɔni fɛnɛ mana tila la, olu kɔni bɛ u ka koɲa kɔni di kiiribulon tigilamɔgɔw ma, u ni ɲangili min ka kan, o ka da u kan. Gawokaw fɛ yen nɔ, walasa ka u ka dusumakasa yira, olu kɔni ye u ka dugu kɔni lankoloya. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati laban nin na, binkannikɛwalew, olu kɔni cayalen don Gawo dugu kɔnɔna la, ka taa se mɔgɔw fagali ma, fo ka taa se mɔgɔw tununi yɛrɛ fɛnɛ ma. O kama, fasodenjɛkulu dɔw, olu kɔni ye a laɲini k'a fɔ ko u kɔni bɛna dugu kɔni lankoloya, ni an ko o ma ko ville morte. O kɔni hukumu kɔnɔna la, baara caman, olu kɔni ɲɔngirila kunu alamisa don, octobre kalo tile 13. Ko n'i ye a ta k'a lajɛ, ko i kɔni tun tɛ mɔgɔ kɔni ye Gawo dugu kɔnɔna la, ko k'a daminɛ kabini frontière ninnu kɔni na, ko mɔgɔw kɔni tun bɛ ye kelen kelen ye sugu kɔnɔnaw la, maa tun tɛ o yɔrɔ ninnu na, fo ka taa se hali cakɛda wɛrɛw yɛrɛ fɛnɛ ma. Ni fasodenjɛkulu ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni sɛgɛnna lakanabaliya ko ninnu na, ko wa ko a jugumama yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ mun ye, ko dugu tɔgɔtigiw walima dugu maabaw, ko jatigɛwale tabaw, ko u kɔni bɛ o mɔgɔ ninnu de ta tuma bɛɛ ka tunu ni u ye. O kama, olu kɔni bɛ wele kɔni bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma, u ka fɛɛrɛ tigɛ walasa cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati Gawo kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye lakanabaliya, o ye mɔgɔ dɔw bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka u kun da Masina kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati min na, ko gɛlɛya kɔni bɛ nin mɔgɔ ninnu kan kosɛbɛ. Ko n'i ye a ta k'a lajɛ, ko ga minnu kɔni sera Masina dugu kɔnɔna la, ko o kɔni bɛ taa ga 309 na. Ko wa u jatigi kɛra ga minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye, ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ taa ga 51 na. Ko ga k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu kɔni bɔlen filɛ u sigiyɔrɔ la, ale ni u taara u jigiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ mɔgɔ minnu ye, ko cogoya kɔni tɛ ninnu kɔni si lajɛlen bolo. O kama, baɲumankɛtɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ni o ye ONG CARE ye, olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna dɛmɛ don nin maa kofɔlen ninnu ma. Ko wa nin dɛmɛ ale kɔni bɛna tali kɛ baloko fo ka taa se kɛnɛyako bɛɛ lajɛlen ma. Ko wa u bɛna u jɔ ni nin mɔgɔ ninnu kɔni ye fo kalo 4 ɲɔgɔn na. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan. A ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.